waliɲumandɔn an b'o kɛ k'o di bɛɛ lajɛlen ma bi ye araba ye octobre kalo tile 12 san 2022 ni y'a ka dɔnkibaru waatiw seli bi dɔnkibaru kɔnɔna la an bɛna don an ka bakurubaw min bɛ tali kɛ jamana sariya sunba min n'a a dilanni kun bɛ sen na ayiwa ka bɛn ni kunu n'o o ye tarata ye ayiwa o kɔni sera jamana ɲɛmaa ma baara kunfɔlɔw ka se ka olu yira la ka fara u kan an yɛrɛ taara taama la taama min ni a bɛ tali kɛ waliɲumandɔn min n'a kɛra baɲumankɛ tɔn dɔ fɛ ni o bɛ tali kɛ mouvement Anbiko la ayiwa olu kɔni ye baaraba minnu kɛ kunu ka bɛn halisa ni tarata donya ye an bɛna an da don olu fana la an ka walewalali kɔnɔna la ka bɔ yen an bɛ taa an ka jamana kɔ kan kunnafoni min n'an y'o sɔrɔ an bɛ sɔrɔ k'o da limana bɛɛ lajɛlen kulo kan. An b'a fɔ ka bɛɛ lajɛlen fo ka bɛɛ lajɛlen waleɲumandɔn i b'a fɔ an y'a fɔ cogoya min na jamana ɲɛmaa n'o o ye Asimu Goyita ale yɛrɛ kɔni ye min ye maa minnu bilalen bɛ k'u ka sariya sunba ka se ka o kura k'o dilan jamana yɛrɛ kɔni tɔgɔ la baara kunfɔlɔ min bɛ yen olu taara ka t'o yira jamana ɲɛmaa yɛrɛ la n'o kɛra kunu min bɛnna tarata don yɛrɛ ma octobre kalo tile 11 san 2022 ayiwa nin baara in kɔni u taara min yira président na ayiwa a kɛra min ye premier ministre jamana cɛmancɛla fanga ministre ɲɛmaa ale kun bɛ ka taa se min ye ba ma tɛgɛ donna ayiwa sariya sunba kura in yɛrɛ kɔni dilanni na olu kun bɛ kɛnɛ kan fo ka taa se min ye an ka cakɛdaba ninnu olu baara ɲɛmaaw olu yɛrɛ fɛnɛ kun bɛ kɛnɛ kan ayiwa maa min kun bɛ ka baara in yɛrɛ kɔni ɲɛ minɛ o de ye ni professeur Fuseni Samake ale de bilalen kun bɛ sɛbɛnnikɛlaw ɲɛ ka baara ninnu bɛɛ lajɛlen ɲɛ minɛ a y'a yira k'a fɔ baara ninnu na ayiwa minnu kɛra ka kɔn baara ninnu ɲɛ a ye foli k'o la ka waliɲumandɔn k'o la ayiwa o fɛnɛ yɛrɛ tɛmɛlen kɔfɛ baaraba fɔlɔ minnu ni o fɛnɛ kɛra min bɛ tali kɛ yanni ka se ka min ye sɛbɛnni kɛ sɛbɛnni min bɛ tali kɛ jamana yɛrɛ kɔni sariya sunba la a y'a yira k'a fɔ baaraba 2 olu de kɔni kɛra a kɔnɔ baara fɔlɔ kɛra jumɛn u yaalala ka se ka jamana di ka fantan ani 4 bɛɛ lajɛlen na ka fara politiki mɔgɔw olu bɛɛ lajɛlen kan ani minnu n'o olu ye tɔn ye ni olu yɛrɛ bɛ jamanaden nana masumalo olu ka tɔn n'a bɛ fɔ mun ma société civile ayiwa ka se ka bɛɛ lajɛlen lamɛn ka bɛɛ lajɛlen hakilina dɔn ka bɛɛ lajɛlen yɛrɛ kɔni faamuya o min de kɛra sa o de kɔni kɛra dalilu ye u bolo ayiwa minnu ni o kɛra sababu ye u y'u sigi ni o ye sariya sunba yɛrɛ kɔni sɛbɛnni yɛrɛ kɔni kan o kɛra baara kun filanan ye ka b'o la tuguni i b'a ye k'a fɔ u taara cogoya min na a ye foli ni waliɲumandɔn k'o kɛ ka ɲɛsin min bɛ kɛ maliden kelen-kelenna bɛɛ lajɛlen ka fara cɛman ni musoman bɛɛ lajɛlen kan bari bɛɛ lajɛlen sɔnna ka se ka i tɛgɛ don jamana olu fɛ nin baara na yaasa jamana kɔni babisigi sariya sunba kura in bɛ se ka sɛbɛn cogoya min na o fana tɛmɛlen kɔfɛ a ye foli ni waleɲumandɔn k'o kɛ min bɛ tali kɛ ka ɲɛsin jamana ɲɛmaa yɛrɛ ma ayiwa ani a baarakɛɲɔgɔn bɛɛ lajɛlen na maa o maa de sɔnna min ye dɛmɛ ye ka se ka don olu ma nin baara ninnu kɔnɔna la a ye bɛɛ lajɛlen fo ka bɛɛ lajɛlen waleɲumandɔn jamana ɲɛmaa a ma to ten a fana ye kuma ta kuma min n'a y'a fɔ o de ye folikan ye ka se ka ɲɛsin maa minnu sɔnna ni o bɛ tali kɛ professeur Samake la ale ni minnu fana farala kan ka se ka nin baara ninnu kɛ waati la min n'a kɛra waati kunkurunin kɔnɔna ye a ye foli ni waleɲumandɔn k'o kɛ ka ɲɛsin maliden cɛman n'a musoman kelen-kelen bɛɛ lajɛlen ma bari ka d'a kan sɛbɛnni min kɛlen filɛ nin ayiwa a bɛ tali kɛ jamana laɲini minnu n'olu kɛra jamanadenw fɛ waati tɛmɛlen na ni a bɛ tali kɛ sigi min kɛra n'a laɲini ye ka se ka ɲɛdakura di jamana yɛrɛ kɔni ma halisa professeur Samake yanni ale bɛ bɔ kuma la a y'a yira k'a fɔ ko nin baara min kɔni filɛ adamaden baara don k'a fɔ ko a jɛlen don i b'a fɔ ko kuranɛ kolo olu kɔni tɛ se k'o fɔ min ye ka se k'a fɔ jamana sariya sunba ayiwa o tɛ se ka kɛ fiyewu ni jamana ka ɲɛta k'a dan o dɔrɔn ma nka jamana ka ɲɛta a kɔni bɛ bɔ jamanadenw yɛrɛ la min ye sariya sunba ye adamadenw de y'a sɛbɛn a bɛ se ka kɛ fiɲɛba la ayiwa o fiɲɛ ninnu olu bɛ se ka kɛ gɛlɛya dɔw yɛrɛ kɔni fana ye nka min ye ka se ka dantigɛli ye o y'o kɛ ka taa nin sira kɔfɔlenw fɛ a kun ye mun ye walasa faamuya bɛɛ lajɛlen bɛ se ka o sɔrɔ cogoya min na ka bɔ yen yɔrɔ la i n'a komi an y'a fɔ cogoya min na kunu wulada yɛrɛ fɛ n'o kun ye tarata donya yɛrɛ jɛkulu min bɛ yen nɔ n'a bɛ fɔ a ma ko mouvement Anbiko ale yɛrɛ ɲɛmaa ye Fatumata Batuli Ɲani kunu wulada fɛ Mayamugu ni a kɛra ka bɛn ni wuladafɛ nɛgɛ kanɲɛ 16 yɛrɛ kɔni waati ye ayiwa mouvement Anbiko a n'a a tɔndenw olu yɛrɛ kɔni taara min ye ka taa ɲumanba ka se k'o dɔ kɛ min ye den maraso min bɛ yen nɔ n'a bɛ fɔ a ma ko orphelinat Sindiya tɔn o kɛnɛ kan min ye Anbiko yɛrɛ ɲɛmaa ye n'o o ye Binta Ɲani ale kun bɛ kɛnɛ kan
ale yɛrɛ kɔni kumara nka yani ale ka kuma min ye yɔrɔ kofɔlen a bɛɛ n'ula a bɛɛ ni ɲankuma ka mouvement an b'i kɔ ni a ma ɲɛma yɛrɛ ma kɛnɛ sɔrɔ mais a ka nɔrɔbila n'o o y'a yɛrɛ ka secrétaire général ye ni o ye Binta Ɲani ye o ye kɛnɛ sɔrɔ an fɛ yan ka ban ne bolo kɛnɛ wasara ani a limana n'a baarakɛɲɔgɔn n'a jɛɲɔgɔnw u bɛ wale min na jamana in kɔnɔ a ma dogo Ala la a ma dogo silamɛw la a ma dogo jɔnw na jɔnni kunnandi e kan ka sababu de lajɛ waati min na an bɛ jigilamisɛnya minɛn kɔnɔ yan depuis mouvement an b'i kɔ ye ɲɛsin ma waati min na jigiya kura falenna a ye tɛgɛrɛ fo la wagati bolo ma ka kuma kuntala surunya a y'a to n ka da curan ɲuman dogoba ye fitiriwale de sɔngɔlɔ tɛmɛna yan an ye sɔngɔlɔ a ɲɛnamayara an fɛ yan mais a ɲɛnamajo cɛjugu min na ne ma n'a sɔrɔ ni mun a b'i kɔ delila ka ɲɔgɔn na kɛ parce que a ma ɲɛmɔgɔ ka anniversaire nana ɲɛnamaya an fɛ yan nɔ. a ye tɛgɛrɛ fo la o bɔlen kɔfɛ n hakili la misi dɔ kun dira ko ka dɔ jansa n'a ye a nka n'a taara don dɔ bila kɛlen fɛ ko ka na ka na misi faga ko ka sogo tila denmisɛnninw ni ɲɔgɔn cɛ a donni y'a sɔrɔ n bɛ kuma ni ala cɛ de la a don dugusajɛ min bɛ kɛ denmisɛnninw ka n'a la sogo la a kun tɛ ne bolo mɛ an ye waati kɛ ka sogo dun o sogo ma ban n bolo opération tabaski nana don o la seliba nana don o la an ye seliba lahiyaw kantigɛ yan lahiya 6 k'a lajigi wulada kelen a ye tɛgɛrɛ fo ne ka alamada kɔnɔ ne famana ɲɛji b'o ma dɛ mais o don ne ɲɛji bɔ wallahi a b'a kun bɔ bi ko kana ka na denmisɛnninw jansa ɔkɔlitamina na ala de bɛ jɔn dengunnen dɔ ɔkɔli taara an ɲɛnɛma ɔkɔli taara ka bala anw na ala b'a dɔn kira b'a dɔn ne ka denmisɛnninw bɛ yan olu b'u ka kaye kuru de bolo ka taa n'a ye ɔkɔli la dɔw b'u ta bila fila-filamanani ni duuru-duurumana de kɔnɔ ka taa n'a ye ɔkɔli la nka saki hɔrɔn sɔrɔlen filɛ nin mais kuma dɔ la mɔgɔw bɛ ɲinɛ n'i ye ɔkɔlitamina san ka di ɔkɔliden ma k'a ka ɔkɔli musaka lajigin a la k'aw kɔnɔ falen ka taa ɔkɔli la désormais fo ka taa fɔ waati min kɛra ne b'o de fɔ n ko mouvement in kɔnɔna la ala y'u sɔn mɔgɔ hakilima gansanw de la parce que u bɛ ko dafalen de kɛ ɔ ka na wulada in na ka na nin waleya aw fɛ wulada in na ala de bɛ sarali kɛ nka n m'o fɔ kuma o kuma ninnu don an fɛ yan hɛrɛ mun don n ma da la n'o sɔrɔ ni waati tɔ kɛra ni san nan'o la mais bi ta in bɛna kɛ san kɔrɔ. a ye tɛgɛrɛ fo tiɲɛ don a ye tɛgɛrɛ fo la. denmisɛnninw yɛrɛ sɛgɛnna dɔɔni n hakili la kɔmuso b'a kalama an bɛna jɔ ji de la ka nin fɛn tɔ kɛ bi an bɛɛ ye ji furan k'a labɔ mais o bɛ sɔrɔ mun fɛ adamaden ka degun ka ca mais a bɛɛ tɛ fɔ don kelen a bɛɛ tɛ yira don kelen mais bara dɔ bɛ yen n'i m'a fɔ fura t'a la an bɛ so minnu kɔnɔ yan an bɛ walisow de kɔnɔna la an y'a yira sotigi la an bɛ fɛ ka so dilan cogo o cogo mais n'a ma k'a dungo ye an tɛ se k'a dilan k'a k'a ye an bɛ yɔrɔ ɲini na n'an yɔrɔ sɔrɔ an b'an yɛrɛ fɛnɛ halayɔrɔ sɔrɔ komi orphelinat Ɲabɛri bɛ cogoya min na komi orphelinat de Mutugula bɛ cogoya min na an bɛ o duwawu ɲini aw bɛɛ lajɛlen fɛ dɔw duwawu tɛ bi a ka jɛ a ka duwawu k'an ye ka bɔ kuma la ni foli ye an b'a ɲini masalaw ta Ala fɛ a ka a se caman fɛnɛ kɛ mouvement an b'i kɔ mɔgɔw ye u ka fɛn kɛ fantanw misikinɛw jatimɛw falatɔw ye mun tɛ nin si ye mun ka bon ni nin bɛɛ nin jamanajɔ wale in an b'a fama k'a ye dɛ mais an bɛna mɛn de k'a lakali parce que ni fɛn minnu dafalen don o de ka ɲi bi ka na fantanw misikinɛw falatɔ ni yatimɛw ɲɛji cɛ yarabiyama ala kana mouvement an b'i kɔ mɔgɔw a ɲɛmɔgɔw a baarakɛɲɔgɔnw a jɛɲɔgɔn ala kana aw si malo diɲɛ na ala kana aw si malo lahara yarabiyama ala ka Mamadou Keita ale ka kuma fɛnɛ tɛmɛlen kɔfɛ min ye Binta Ɲani yɛrɛ ni ale yɛrɛ ye
mouvement ambiko ɲɛma ye ale yɛrɛ kɔni fɛnɛ kumada mouvement ambiko yɛrɛ kɔni bɛɛ lajɛlen tɔgɔ la ani a ɲɛmaaba n'o ye Fatumata Batuli Ɲani an k'o fɛnɛ lamɛn. Nula janinga kuma damina fɔlɔ me maɲamugu ka bɛɛ lajɛlen fo ka tila ka Monsieur Touré fo ka presse mɔgɔw fo ka ambiko jama fɛn fɛn bɛ an b'aw bɛɛ lajɛlen fo Monsieur Touré foli tɛ ban ni ambiko fora ni Touré ma fo o ye fu de parce que den ladon ka gɛlɛn ni fɛn bɛɛ lajɛlen surtout kelen tɛ fila tɛ fo a caman caman a ma nɔgɔ surtout walidenw donc ne bɛ Touré fo ala ka si ni kɛnɛya d'a ma k'a mɛn aw kɔrɔ halisa depuis an donna ni orphelinat in kɔnɔ don min na ka na présidente ka anniversaire fêter yan ni Touré bɛ yan ko kasi de la a ma laɲini kelen kɛ min y'a yɛrɛ ka laɲini ye a ye laɲini fɛn fɛn kɛ a bɛɛ ye ni orphelinat in ka ko de denmisɛnninw ka ko o ye ne nisɔndiya ka ne da la fɔlɔ parce que jamana jɔla i b'a ɲini jama de fɔlɔ janni k'i kelen ta ɲini o ye an yɛrɛ ka présidente hakilina ye n'a ko mouvement ambiko mɔgɔw k'an bɛ ko dafalen de kɛ o tɛ nkalon ye mouvement ambiko yɛrɛ sigira jeunes ni musow de fɛ a bɛɛ ye mɔgɔ ye faso ɲɛtaga bɛ mɔgɔ min kɔnɔ a bɛɛ ye mɔgɔ ye faso in bɛ développer cogo min na a dusu bɛ mɔgɔ min kɔnɔ o de la an faralen ɲɔgɔn kan an bɛɛ de ye ŋaniya kelen kulu kelen akili kelen i b'a sɔrɔ dɔ miiri bɛ min na i b'a sɔrɔ dɔ in fana miiri b'o de la an bɛɛ miiri y'o ɲuman in de Mali bɛ se ka taga ɲɛ cogo min na o de ye mouvement ambiko jama ka hakilina ye ka n'a yan bi n'i ko mɔgɔ jamana ka taga ɲɛ fo dɛsɛbagatɔ minnu bɛ yen i tɛ se ka bɛɛ dɛmɛ mais i se ye min ye i bɛ se k'a kɛ an b'o de fɔ wagati bɛɛ k'a ɲini Mali setigiw fɛ mouvement ko tɛ association ko tɛ parti ko tɛ i se ye min ye a k'i ka jamana kɔnɔ ni se ye orphelins de dɛmɛli ye a k'u ye ni se ye veuves de dɛmɛli ye a k'u ye hali ni mɔgɔw m'a dɔ ye ala b'a sara ye sabula fu tɛ ala bolo ne kɔni b'o ɲini mɔgɔw fɛ halisa u ka hinɛ orphelinat mɔgɔw la parce que degun b'u kan Maɲanbugu orphelinat kelen tɛ Ɲabɛri kelen tɛ Ɲamana ta kelen tɛ Mutugula ta kelen tɛ orphelinat ka ca mais ambiko ka orphelinat kɛrɛnkɛrɛnnenw fana bɛ yen o de y'a kɛ ni an bɛ fɛn fɛn kɛ an tɛ ɲina olu kɔ a ka ca an bɛɛ kelen tɛ se k'a bɛɛ kɛ o de la toujours ne bɛ appel kɛ faamaw ye k'a kɛ mɔgɔ wɛrɛw ye particuliers ye se bɛ mɔgɔ ye extérieur fara Mali kɔnɔ an k'an bolo fara ɲɔgɔn kan an ka ɲɔgɔn dɛmɛ hinɛ de bɛ jamana bɔ nɔgɔ la hinɛ tɛ yɔrɔ yɔrɔ ɲataga tɛ yen fo mɔgɔw hinɛ de ka to ɲɔgɔn na nin denmisɛnnin ninnu ni ninnu kɛr'u ye u tɛ ɲinɛ a kɔ u fana mana kɔrɔbaya don dɔ la ni ala ye se k'aw ye aw fana bɛ nin k'aw ɲɔgɔnw ye o de ye diɲɛ ye i bɛ dɔ dɛmɛ dɔ fana b'i dɛmɛ yarabi ala ka ministres présidents gouverneurs ala k'a bɔ aw cɛ la aw fana ka se ka orphelins dɛmɛ aw fana ka se ka hinɛ orphelinats la o de y'anw ka laɲini ye a kɛtɔ bɛ nin kan. Mouvement ambiko a ɲɛma dɔ fɛnɛ kun bɛ kɛnɛ kan n'o ye Madame Bokoum Mami Bokoum ale fɛnɛ ye a ka nisɔndiya yira ayiwa an baarakɛɲɔgɔn ni o ye Aliu Samambali fo ka taa se a ka baraminɛ kalandenw olu ka micro la ayiwa an ko o fɛnɛ lamɛn. C'est bɛɛ lajɛlen ma ne tɔgɔ Madame Bokoum Mami Bokoum donc ne bɛ mouvement ambiko la bɛɛ ɲɛ b'a la depuis mouvement ambiko sigira a bɛ ka œuvre minnu kɛ donc contexte bɛɛ bɛ bila a ta kɔnɔna na ni zenata ye fin scolaire ye donc dɔw bɛ ka di mɔgɔw ma saki ni école-fɛnw bɛ ka di mɔgɔw ma pour que mɔgɔw ka taa école la parce que bɛɛ b'a dɔn musaka ka gɛlɛn sisan donc mouvement ambiko bɛ k'i jɔ jɔyɔrɔba de la parents ye donc ne fɛ an bɛɛ ka jɛ k'an bolo di ɲɔgɔn ma an bɛ se ka mouvement in dɛmɛ cogo min na k'a layɛlɛn sanfɛ u bɛ baara ɲuman mun na an bɛ se ka u jukɔrɔma tinti kɔnɔkulu jɛlen de bɛ bi fɔ donc n'an y'an bolo di ɲɔgɔn ma n'an farala ɲɔgɔn kan an bɛɛ ko ko Mali kura et je vois que n'an ye mouvement an bɛɛ an bolo di ɲɔgɔn ma k'an fanga di ɲɔgɔn ma mouvement bɛ taa ɲɛfɛ donc n bɛ orphelinat mɔgɔ bɛɛ fo et que nin y'a daminɛ ye œuvre baden bɛ kɔfɛ inchallah n'Ala sɔnna. Kabo ye Bayisa an bɛ to mouvement ambiko ale hukumu kɔnɔna la i b'a ye k'a fɔ waati tɛmɛnlenw na Bamakɔ suguba a kun kelen bɛ ɲamantonba ye ayiwa Fatumata Batuli Ɲani ni a ka jɛkulu min n'o o ye mouvement ambiko ye yaasa ka se ka dekun ta ka bɔ suguba a taa ni ka segin kɛbaaw ma ani sigida min bɛ n'o ye bozolakaw ye olu ma ayiwa Fatumata Batuli Ɲani ale kɔni ye a laɲini ɲamanton min kɔni tun bɛ ka se ka o cɛli min kɛra
o baara kuncɛ olu yɛrɛ kɔni kun bɛ kunu an bɛɛ lajɛlen kun b'a kɛnɛ kan ani min ye alu saman bali n'a bɛ fɔ a ma Papitex ale ni a ka baraminɛ kalanden o fila olu kun bɛ ɲɔgɔn fɛ ayiwa an kɔni taara ka ni kɛnɛ ɲinɛma a kɛnɛ kan maa caman olu kɔni ye kuma minɛ min bɛ tali kɛ sugu yɛrɛ kɔni ɲɛma n'o ye Monsieur Sɛnpara an ka jɛ an ka ale lamɛn. Bon yani n ka commerçant fo fɔlɔ n bɛ Barthélémy n'a ka jamakulu n b'olu de fo an bɛ foli fɔlɔ olu de la parce que olu de y'a ye degun bɛ anw kan ka na a lajɛ ka degun wuli ka bɔ an kan an b'olu fo an bɛ bozolakaw fo a dugutigi n'a alimami ni a tɔndenw ani bozolaka bɛɛ lajɛlen an b'u fo parce que an b'olu de ka lahɔrɔma la ni ɲamanko in anw ye ne ye Dabana ni ɲɛmɔgɔ ye Salifu Sɛnpara anw ye démarche min kɛ nin na Ala de b'a dɔn autorité foyi tɛ yen u bɛ kɛ u b'a an ɲɛ bɛ tele an bɛ ka min fɔ ni nkalon don u bɛ se ka sariya an ma min démarche ni ɲamanko in na daga bɛ se ka wuli ka bɔ an da la mais an ma se n'Ala ye mɔgɔ da an ma fasoden ɲuman d'an ma o kana dɔn k'a fɔ nin ma ɲi nin sira in kan sira fila de bɛ yan n'o ye boulevard du peuple ni boulevard d'indépendance ye sira min bɛ bɔ Pɔnɛ Martyrs la ka Mali suguba cɛ ci ka taa Mali misiriba la ka taa Mali Assemblée nationale la ka taa Gabriel Touré la n'a fɔra ko sira de tigɛlen don ɲaman fɛ o ye maloyara ko ye jamana ma an wulila k'an jɔ ka démarche bɛɛ lajɛlen kɛ ka dɛsɛ ɲaman in daga bɛ se ka bɔ an da la cogoya min na a ma se bon n'Ala ye mɔgɔ ɲuman d'an ma fasoden ɲuman d'an ma o kana dɔn nin ma ɲi nin cogoya la tan ka n'o ɲaman cɛ ka bɔ an da la foli dɔrɔn de b'an fɛ ka s'a ma Ala k'a sara u y'a bɔ nafolo min na Ala ka ɲɔgɔn ba miliyɔn bila a nɔ na vraiment an b'u fo jamana kan ka ni mɔgɔ sugu de dɛmɛ n'i ye nin dɛmɛ a bɛ komi i ye jamana dɛmɛ mɔgɔ min b'a bolo nafolo ta k'a don jamanadenw ka degun kɔnɔ ka wuli ka b'u kan o kan ka dɛmɛ dɛ an b'a fɔ autorité u ka ninnu dɛmɛ n'u ye nin dɛmɛ a bɛ komi u ye jamana dɛmɛ anw bɛ n'o tɛ milliardaire caman b'an yɛrɛ ka sugu kɔnɔ yan koyi mais u ma se ka nin baara kɛ dɛ u ma hakili t'a la yɛrɛ mɔgɔ min y'o ye k'a fɔ ko k'o degun wuli ka bɔ an kan dɔwɛrɛ t'anw fɛ ni foli tɛ mais an bɛ min fɔ bozolakaw ni an yɛrɛ ka sugudenw ye baara in a ɲaman cɛra mais suivi de ka gɛlɛn kosɛbɛ ka tɛmɛ ɲaman yɛrɛ cɛli kan parce que nin baara ni suivi ma kɛ a la a bɛ segin a nɔ na donc an bozolakaw an ka jɛ an k'an tɛgɛ di ɲɔgɔn ma n'i y'a mɛn bozola sugu in don dɛ ni sugu in tiɲɛna ni sugu in saniyara ni sugu in jara a ka fisa bozola ma a ka fisa anw ma anw bɛ yan tile fɛ olu bɛ yan su fɛ an k'an tɛgɛ di ɲɔgɔn ma ɲaman in a kana se ka yan sira tigɛ tuguni ɲaman kana to yan tuguni an b'o ɲini bozolakaw fɛ a suivi an commerçant an k'an jilaja an yɛrɛ ka suivi an ka se ka a ta an bɛna assemblée générale kɛ k'an ka sugulamɔgɔw wele an yɛrɛ kan ka jɔ yɔrɔ min na an ka jɔ o la mais an b'a fɔ mairies ye sugu ninnu an bɛ taxe sara mairies ye u k'a lajɛ suivi min bɛ kɛ nin na pour que ka ɲaman daga bɔ an da la u k'u jilaja o la an b'o ɲini u fɛ transition mɔgɔw an b'u dɛmɛ anw k'an ka kɛlɛ kɛ nin ɲamanko in na mais munna an m'a kɛ transition mɔgɔw bɛ baara min na o de y'a to an ko tiɲɛ yɛrɛ la an tɛ kɛlɛ kɛ ninnu ka waati in kɔnɔna la an b'an démerder cogo bɛɛ la ka solution ɲini parce que an b'a dɔn u bɛ ka jamana jɔ u bɛ ka baara min kɛ anw sugulamɔgɔw ka hakilila don u bɛ ka baara kɛ ni o ye donc mɔgɔ minnu bɛ an kunna n'u bɛ ka baara kɛ n'o ye an tɛ a fɔ k'an bɛ olu kɛlɛ mais u k'an ka degun lajɛ a bɛ se ka wuli ka bɔ an kan cogoya min na anw de b'a fɔ mɔgɔw ka bɔ a ye taa transition dɛmɛ a ye taa boulevard d'indépendance la ka taa transition dɛmɛ a ka daw tugu ala barika la mɔgɔw b'an bonya u bɛ daw tugu u bɛ taa an ka transition dɛmɛ donc ni problème b'an da la u k'a lajɛ u ka solution ɲini a la nin kɔfɛ ɲaman kana an ka sira tigɛ vraiment an bɛ Barthélémy an b'a n'a ka jamakulu fo wa an yɛrɛ b'u kɔ koyi an b'u kɔ fɔ waati min an b'u kɔ. Sɛnpara ka kuma tɛmɛlen kɔfɛ min ye bozola sifinnakaw ye ayiwa olu yɛrɛ kɔni ka jɛkulu u ka jɛkulu tun bɛ yen nɔ ayiwa kuma dira maa min ma o tɔgɔ la n'o fana ye sifinnaka ye an bɛ jɛ an b'o lamɛn. Alhamdulillah ni a diyara ne ye tɔn cɛkɔrɔba de ye Dabana ni tɔn cɛkɔrɔba de ye ne Bakarijan ye wallahi ɲamanko in y'an tɔɔrɔ ɲama Ala jati de b'a dɔn ɲama in cɛ ka bɔ anw da la a diyara an ye fo ka dama tɛmɛ wallahi a diyara an ye fo ka dama tɛmɛ nin ye fadenya de ye parce que tɔn ne ye tɔn fondateur ye n ye tɔn cɛkɔrɔba ni an sɔn diyara fo ka dama tɛmɛ an bi yan an b'a sara bi an bɛ yɔrɔ in na an b'a sara bi an b'a sara caman na ne juru yɛlɛla an na a bɛ juru bɛ na ka na an na gouvernement bolo mais pourtant ɲaman bɛ to an da la a tɛ se ka cɛ mun na ɲaman kan ka cɛ y'a dɔn jama Bamakɔ milieu de y'a dɔn Bamakɔ milieu de n'a fɔra Bamakɔ nɔgɔli ye Bamakɔ milieu ye o tɛ président ma hɛrɛ ye o tɛ jamanadenw ma hɛrɛ ye
o ma tu sambe do de ka o munu nana an deme kan ga nyaman che ka nyaman bo an dala ka kasa bo an dala ka lat kolon do an nuna kan da sugu ja an bolo ka do mbaw do ka bo baka wo aw bolo a jaranya ambe do de ka ala ka sini kana da anoma ala ka ton ala ka sabati ala ka ton ala ka sabati ne rebe ton na bero da yan wele ngata o da ala sababa bala ka bɔ yen musow tɔgɔ la kuma kɔni fɛnɛ kɛra an bɛ jɛ an bɛ musow fɛnɛ olu ye min fɔ ka bɛn ni wale ye k'o lamɛn. Muma an bɛ kɔ jama bɛ ni su an bɛ jɛ n'a muso bɛ fo jeunesse fɛn fɛn nana muma an bɛ kɔ tɔgɔ la bozola bɛɛ kɛ muma an bɛ kɔ su in na a cɛ n'a muso n'a jeunesse bɛɛ an donna aw kɔ an bɛɛ b'aw kɔ an bɛ Batuɲani fo k'a barika da anw na suguba kɔnɔ yan ka suguba fɔ yan ka ko bɛ kɛ magan filɛ nin ye an ma se ɲama in an ma se bi an ma se sini an dɛsɛra ni association sigida ba musokuntigi de bozola an ye ko bɛ kɛ an dɛsɛra an bɛ jɔ barika da an bɛ ala fo ka kira fo ka Batuɲani ka n'an ka association fɔlɔ mouvement an b'i kɔ jama an b'aw kɔ bi an b'aw kɔ sini an b'aw kɔ an b'aw kɔ an b'aw kɔ an sa minnu fɛn kɔnɔ n'ala sɔnna a ma an b'u fo k'u barika da mais an bɛ min ɲini bozola cɛ n'a muso fɛ ani suguba mɔgɔ an tɛ a kuma suguba kɔ ni ɲama min ba ni ninnu taara su in na an b'a ɲini u k'u jilaja bɔn de bɛ sara mairie bɔn de bɛ sara u ye u ka mobili jɔ yan nka continuer ni ala kira sɔnna ma inshallah ni n ka jama an b'an jija a la yan mais Batuɲani hakili to an na hali bi ɲama in a tɛ kɛ ɲama ye bilen a ye anw bɔ soso la k'anw bɔ bana la k'anw bɔ fɛn bɛɛ la u kana ɲamanminɛ sigi yan ɲama ka k'a kɔnɔ sufɛ mobili kana ɲama ta ala sago jama sago vive association vive Ambiko. Musow ta tɛmɛlen kɔ yani Fatumata Binta Ɲani an b'a fɔ ten yani ale yɛrɛ ka kuma minɛ ayiwa min ni a sɔnna ale ni a jɛɲɔgɔn sifinnakaw ka sɔn ka jɛkulu dɔ sigi jɛkulu min ni o kɛra GIE ka bɛn ni suguba yɛrɛ kɔni ɲama ninnu bɛɛ lajɛlen cɛli ye ni ale ye Magan Kuyate ye a fɛnɛ y'a ka nisɔndiya jira an k'o fɛnɛ lamɛn. Magan Kuyate foyi tɛ ne da folikan kɔ parce que anw ye kɛlɛ sugu bɛɛ kɛ yan min na mɔgɔw kana na ɲaman bɔ sira kan commerçant ka président bi yan Salifu Sɛnpara u b'a kalama anw de bɛ yan gidɔrɔn furan diɲɛ don o don ozone b'a kalama voirie b'a kalama polisiw b'a kalama hali tribunal b'a kalama ka GIE dɔ créer k'a tɔgɔ dɔ ko Magan nettoyage bozola bɛɛ de farala ɲɔgɔn kan ka ne bila nin baara in na n yɛrɛ delila ka taga mouvement mɔgɔw kama Ambiko mɔgɔw pour que u ka na an ka baara in kɛ ɲɔgɔn fɛ mais n'a ma ɲa u nana tan Batuɲani ne yɛrɛ bolo est ce que jinɛ tɛ wa tellement que a bɛ ka baara min kɛ dugu in kɔnɔ est ce que jinɛ tɛ wa Batuɲani min ka nin min kɛ Alahu Taala a sara bɛ Alahu Taala dɔrɔn de bolo mɔgɔ mɔgɔ ye ɲama bɔ nin sira in kan banabagatɔw ka tɛmɛ ka bɔ yan ka taga Gabriel Touré la Ala de b'i sara Ala kana Batuɲani fɔ nin baraji kɔ ali jinɛ kɔnɔ jannatul firdausi kɔnɔ o de ye ne ka foli ye ka las'a ma merci. Magan Kuyate ale yɛrɛ kɔni ta tɛmɛlen kɔfɛ yaasa ka se ka nin ko ninnu ka bɛɛ lajɛlen kɔni fara ɲɔgɔn kan ayiwa min ye Binta Ɲani ale kumara mouvement Ambiko a cɛ n'a muso bɛɛ lajɛlen kɔni tɔgɔ la a ye kumakan min fɔ an ka jɛ an k'o lamɛn. Bɛɛ lajɛlen ni su jani ka kuma damina n'an donna commune de kɔnɔ an bɛ jamanatigiw fo Bamako jamanatigiw fo u ka foli b'an yɔrɔ yan bonya fana b'an yɔrɔ yan ka tila ka an bɛ bozola min na yan ka dugutigi fo commerçant ka président bɛ kɛnɛ kan n b'a fo ka musow ka ɲɛmɔgɔw fo tɔn bɛ yan minnu bɛ si ka gidɔrɔn in kɔrɔsi ka tila k'a nettoyer an b'olu bɛɛ lajɛlen fo ka presse mɔgɔw fo an b'i kɔ mɔgɔ minnu bɛ kɛnɛ kan yan n b'u bɛɛ lajɛlen fo mouvement Ambiko ka nin baara in kɛ a man ka bali mɔgɔ la parce que depuis Ambiko sigira an y'a yira diɲɛ mɔgɔ la k'a sigira k'a yira mɔgɔw la k'a fɔ gouvernement kelen tɛ se président kelen tɛ se n'i y'a mɛn état fort fo citoyen ɲuman de ka caya citoyen ɲuman ye mun ye ka n'i sigi k'a fɔ ni gouvernement ma nin kɛ ni maire ma nin kɛ ne tɛ nin kɛ se min b'i ye e ko k'i ka jamana ko laban o de la i bɛ se ka kuma da sɔrɔ i ka jamana kɔnɔ mais fɛn b'e bolo i tɛ se k'a k'i ka jamana kɔnɔ ni ko kɛra jamana kɔnɔ e da man ka don jamana ko la Ambiko nana sigi o de la mouvement politique et citoyen k'a yira mɔgɔw la politique man ka kɛ dala kuma ye ten politique man ka kɛ élection ye ten politique kan ka kɛ fɛɛrɛ de min bɛ jamana bɔ nɔgɔ la mun fɛɛrɛw bɛ ta ka n'i sigi ko ni ne sera kuluba de bɛ nin kɛ non
i bɛ se ka min kɛ hali ni t'i présenter élection na jɔyɔrɔ dɔ kɛba ye jamana mɔgɔw b'a dɔ ye o a mɛnna cogo o cogo hali n'a kɛra mɔgɔ kelen de Mali kɔnɔ o tigi b'a dɔ ye an b'i kɔ sigira o kama an ye hivernage tour kɛ o clôture la a nana bɛn ni nin degun in ye mɔgɔ caman sera an ma ka y'an degun fɔ an ye an yɛrɛ y'a ye vraiment n'an ma solution ɲini a la a man ɲi parce que ko min don a bɛ Mali de kuma sulu fɛn fɛn dun bɛ Mali kuma sulu an b'i kɔ t'o la Batuli ɲani t'o la o de la an y'an cɛ siri vendredi don ka ɲaman cɛ k'a ban bi kɔni ɲaman banna bozola musow bɔra cɛw bɔra jeunesse bɔra commune den mɔgɔ bɛɛ bɔra bi ka na gidɔrɔn bɛ fira bi ka ko bi ka jɛ k'a yira bɛɛ lajɛlen na Mali autoritew population u bɛɛ k'an dɛmɛ ɲaman kana bɔ yan tuguni parce que gidɔrɔn tɛ ɲaman bɔnyɔrɔ ye centre ville tɛ dépôt ye u ka vraiment bɛɛ k'an dɛmɛ nin ko in na k'a ɲini bozolakaw fɛ bien vrai que ɲaman in bɛɛ tɛ aw ka ɲaman ye mais a ye impliqué halisa yan kana kɛ ɲaman bɔnyɔrɔ ye parce que ni yan kɛra dépôt ye aw kelen ka kumasulu tɛ maliyɛn bɛɛ de ka malo don kɔfɛ jamanaw b'an saboter n'a ye u b'a fɔ ko aw ka sira cɛmancɛ ye ɲaman bɔnyɔrɔ an ka dumuniw bɛ feere yan kɛnɛya tagasira la a man ɲi mɔgɔw bɛ tɛmɛ ni yan ye de ka t'u ka so dɔw bɛ taa baarakɛyɔrɔ la a bɛ embouteillage créer a man ɲi ne kɔni bɛ fɛn fɛn ɲini bɛɛ lajɛlen fɛ surtout aw presse mɔgɔw a ye to ka sensibilisation kɛ k'a yira population na siraba tɛ ɲaman bɔnyɔrɔ ye an kɔni minnu bɛ ka suivi kɛ an b'u fo k'u waleɲuman dɔn parce que olu de bɛ si yan u bɛ si ka yɔrɔ kɔrɔsi 24 heures sur 24 heures mɔgɔ mɔgɔ sira nin baara in na yan n b'aw bɛɛ lajɛlen fo halisa an k'an cɛsiri k'an tɛgɛ di ɲɔgɔn ma bɛɛ n'i se de don an b'i kɔ se kɛra ka na ni machines ye ka na ni camions ye aw se kɛra ka si aw ɲɛ la ka y'an kɔrɔsi an bɛɛ fasoden ɲuman hali bi ala ka fasoden ɲuman caya ala ka Mali kanu don an bɛɛ dusukolo la ala k'a to Batuli ɲɔgɔn ka caya o de an b'i kɔ laɲini a kɛ to bɛ ne ka fara o bɛɛ kan sisan an bɛ taa min ye an ka jamana kɔ kan kɛrɛnkɛrɛnnenya la Mali kɔnɔna la i b'a ye k'a fɔ waati tɛmɛnenw na Côte d'Ivoire finitigilaka 46 tɔ min n'o olu bɛ yan olu ka ko yɛrɛ kɔni a kuma cayara ko gɛlɛya yɛrɛ kɔni tɛ ɲini ka na y'a ko la bi an bɛ waati min na min ye arajo so min bɛ n'a bɛ fɔ ko Faransi arajo so RFI ayiwa o kɔni kan ni ye kunnafoniw ye a yera k'a fɔ ko maa minnu kɔni sɔrɔla Mali la nɔ n'a fɔra ko Côte d'Ivoire finitigilakaw don a maa caman yɛrɛ kɔni bɛ yen nɔ n'olu kɔni tɛ Ivoirien ye ni min ma kɛ Libérien ye o kɛra Sierra Leone ye ayiwa min ye Syria ye o kɔni a y'a fɔ nin fɔcogoya la ayiwa min ye u ka kuma dɔw yɛrɛ kɔni bɛ yen nɔ n'o bɛ tali kɛ mercenaires ninnu na ayiwa jamana ɲɛmaaw n'o ye CEDEAO jamana ɲɛmaaw ye kuma dɔw tara ka yira olu la o yɛrɛ kɔni kɛra sababu ye bi ayiwa min ye olu da yɛrɛ kɔni bɛɛ lajɛlen ye ayiwa a ma se ka yɛlɛnbilen k'i da don ni mercenaires ko wale min n'a yera Mali kan ka se ka dɔ fɔ a ko la nka halisa Côte d'Ivoire jamana ɲɛmaa Alassane Dramane Ouattara ale kɔni bi sɔnna min ye k'a fɔ ko ayiwa mercenaires tɛ ko ninnu ye ale yɛrɛ kɔni ka finitigilakaw de nka i b'a ye an bɛ waati min na a ko an kɔni an dalen bɛ kira la ko ni Ala sɔnna a ma ko ninnu bɛ ka taa cogoya min na ko jaabi ɲuman o bɛna sɔrɔ don n'a nataw la. Ni ne fana bɛ dan sigi an ka bi ni o ye kunnafoni sɔrɔlenw ye an b'a fɔ tuguɲɔgɔn min na b'o kɛla ni anw ye ka se ka olu caya k'u jiri ja ninnu k'u cari diɲɛ b'a ka kunnafoni sɔrɔ ayiwa ne b'a fɔ a k'an bɛn diɲɛ waati wɛrɛ.